Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum, Ambalma Malion. Ambao fo Kauparkada, Abalma Keni, Audengedo, Amarasila, Shuri Chachar. Bien vendredi 23 juin 2023. Nouvelle Douma tombera. Référendum résultat, Mbalmao a tombera. Référendum résultat a tombera. Amena kana andado ala. Ni feti bele bade. Balmo kabako kera. Jugudo sombe peren bi. Jugudo sombe peren. C'est-à-dire, ay vidéo a télé ça à partager. Et c'est vous voyez. Jugudo sombe peren. Amena dun gundo chamambare la. Ka da kene kan ka walaka. Akabo akalama. Référendum. An me laini minga hanga laini soro sans. Donc, un laini min soro. Amen andado la. En même temps, on en permet bi. Malika bosse de la. Aban permet bi anga bosse fa la. Palma on mena les analyses bele bau de ke aouye. Mais n'abe fa analyse aka sefo asimin kloma. Asimin ka mais. Ne mogo be aga partage de gani partage matcha ntana do analyse konala il faut que nga partage de chale parce que ou benga vidéo signaler là de nia dam ne do ne konta do info fengula donc avec cœur de cha ka j'aime cha ka bla groupe WhatsApp groupe Facebook badin est-ce qu'il y a famu aba achari donc ore ba to ame idée munu fo a idéo est-ce qu'il y a famu fama ba mais avec ces fama klo la avec do klo la. Donc, je veux le maximum de partage. Est-ce que vous voyez, Ani, Morobe Ker Chaman, na ame wati mkonara. Kanga shérif ga vous chaque shérif tiami aidera kabako fura tri kango mante noro dongli la gansan. Allez shérif ga so kabako fura la fura munu na kain pana pade ma tension diabète furu dimi ranimi kodimi. Shérif ga numéro et 75 64 10 10 75 64 10 10. Kanga kutubu nanga wali fo shegu la sana kane bele abese ko ateta ate mochi mais ko na gilara maliko la wuli beke ka kutubu segere ka shek sala fo kanjalo alere fay segu dawda kanjalo fo yan fo tubakura wallahi murke ka kuma manjani mo mo ba ga numéro la madi inbox la kanga mouvement victoire et gloire à présent ba segu tungara ka fo ka gid la jo fo ka masko ka sako jala koro di modi na ga chedo penso ba victoire et gloire be yoro ame befo a partagé à augmenter alsa pour que anga victoire a fêter là ani enseignement munumba akro ani jamfa baden et tiena bi est-ce que vous voyez jamfa baden et tiena amena ndado abela kada aukloka mbalmo anga fongo alhamdulillah wallahi alama malila abla alama som malika malo Djougou desera djougou ka jamfa a tiena. Ala be mali fait, ala e mali kissé, est-ce qu'il y a famou? Référendum kera. Oui, temena un résultat provisoire follow mounou mais. Ko oui, temena est-ce qu'il y a famou? Ko oui, temena à 97%. Ne malien kemeta. Imana malien kemeta. Ko bi kononton ani wolon vla. Ko asiminga tani baray ni malien kemeta bi konontoni wolonvla oluko ko asimi ko continuer ka baraka ni Poutine et continuer ka baraka ni Russie ni malien kemeta bi kononton ani wolonvla est-ce qu'il y a famu oluko kanga continuer anga armement sanga continuer anga équiper anga bo accord d'Alger là oluko est-ce qu'il y a famu ko asiminga tanay asiminga continuer fangala mais comment do foyer malien président ni fait l'inter. Idalenti là. Kana son référendum gare. Référendum koro de kalai. Iga fanga ni shibala ou shitala. Donc a donna bi ko malien me asiminga fanga fait. A donna bi ko malien y pouvoir de dire asimi mako tananye. Asimi ko francicain. Asimi ko minusma gain. Asimi ko koko kadi ko zomba ou mene. La c'est pas possible. Mbalo kabako kera. Wallahi kabako kera mbolmo do ko akilla ko no iba kalama non tigu munu ko sigele men noka u ko sago esia bo ni no ku ni emporter mbolmo ni fanga
a mele ngumu songa ke kalukele e janfa kun labene no ka fanga in kono we fere sugu beke est-ce qu'il y a comme ka référendum ka saboter ka empêcher ka mogo la fli ka fli do mogo akilla ka mogo akli nyami pour que référendum aka se ka tien parce que beba don jamana ka survie de référendum na ni référendum kun temena est-ce qu'il y a comme France ka ko de bana temele mi fleni balmo asimi menata abe fo mi ma la vitesse supérieure balmo asimi mena marake hine bana magari bana jamana tena nyaga min tuguni désordre ni adabla le jamana kono asimi va gérer avec une main de fer ni klonge ni mulbalia ka fo ibe jamana déstabiliser ni o de bane jamana se ka déstabiliser tuguni balmo américain ni français o kun sigile me ka fen kele min kono iba kalama ku shima americo score beta 97% na akumu kono ko référendum ni sare ko écart bena ke wini noche alni weekend na absonga ke 50 45 ou 50 46 nunu akumu kono ko écart bena ke orila ni écart kun kera o écart doya de 10% wini noche 10% ou 5% bolmo akume songa sare jamana deno ko mali wona be kume songa filolu suguma akume bo chamanga jamfa kalama akuma do ko chaman prele uno ka jamana indafiri ala mason ala ma mali malo ala mali kungorota wa nimba yira malion ko ama asimila ile yiri sanfe ka jutige na nimba yira ka be asimin ko a vi ko malion yu nindi ko malion yu joli di kube asimin ko aba kalama ni victoire min kera bolmo d'abord ay premier ministre Choguel fo M5 ni victoire tise ka bo M5 ku M5 ne nana ni projet de constitution ye M5 ne a demandé dans la rue que la constitution fallait nga yelema do akono Choguel ya projet porté asemi sona projet ma ni yoro la Choguel befo M5 befo fort du changement bebe fo esia fama me wakati mna le dieu Choguel asemi balma nunu de beseka mali libéré ni joy ne beseka tani mali wallahi Choguel ni asemi fla olu farale yonga France terre ay dien be fara yonga wallahi billahi mo seka mali janfa mo tise mali la tant que nunu me yonga fa mo tise mali la malion a dise gauche bi asimi niso dialendo be koro asimi be fo bi ka be barkada ni référendum scoring na ma delika ke 97% abe fonnema ko score à la soviétique donc bon c'est ça ni koro de ko malion ye mandat de di ay ni lame sanga ya de amena do analyse phase flanana ni koro ko malion yu ka choix ke ni koro ko malion ya ira ko asimi ko minusma gensan de lambi ko ni résultat score ni koro ko asimi ko malien bi ko minusma gensi sans ko minusma ka menace ko kadie minusma ko la asimi ka ke 97% morira ko malien bi ko ibe ka politique mi ko politique en kadi oui et c'est afam ni résultat abe fe flana juma ira mbalma o mena o de foye ni mba ira ka fo ko seda o be mulbalia mina seda o be ga jamfa minke ou bien que c'est là de blassan kaka mali déstabiliser kaka asimi paniquer aga c'est aga asimi akli laouli ni élection au kuma pour que Mali se d'Afrique d'ici le 31 décembre Alassane ni Macron ani américains yi ñoy de ke ko il faut coûte que coûte kuka asimi déstabiliser à travers les élections donc toi vous sigilendo bijigi lama mimula o CEDEAO de ko CEDEAO ka pression kanka élection ko la bon, assumé 97% min sur Malion. Ni 97% avec mon ira. Ni 97% ma ira. Ko assumé ibe sega lettre rédigée li damne. Ka Mali samaka bo CEDEAO la. Assumé Malion go ko ibe sega an samaka bo CEDEAO la kanjera naye. Malion go assumé. Ko CEDEAO bega décision fin fait taïkama. Ko ni ko ibi retiré ka bo CEDEAO la kambi ko biambi soutenu. Ni koro de higa popularité. Ka nyogonte a nyogomada kwa asimi ko ni min kadi o ke. Ni ko min mene o be mene. Asimi ni ko bara mi ngake jamana kono bara meke. Ni ko mogo mi ngake nga bo jamana kono o tigila mogo be gen ko Malion bi ko apporter significatif folo o eni asimi. Balmo wallahi billahi barakera pen ala ni keraje balmo ni koroba ira tuni est-ce qu'il y a fomu ko asimi ko bonaye sefala
Malien ye laɲini kɛ asi la kan an yɛrɛ ka monnaie créer kan an yɛrɛ bɛ na nafolo min dun pour que an kana gulon France la an kana gulon communauté internationale la nin kɔrɔ ye ko Asimi kan jɛra n'a ye kan ka monnaie créer ko malien b'i kɔ k'u tɛ n'i janfa ko ni ko min ni k'u ka si ka jɔ u bɛ si ka jɔ ni k'u ka si k'u da u bɛ si k'u da Asimi malien ko k'u b'i kɔ ko taa n'an ye ko baara ka ɲi 97% in bɛ o yira balimaw référendum te manamana élection ye dɛ est-ce y'a faamu référendum te manamana élection ye o tɛmɛlen kɔ tuguni n balimaw nin b'a yira dans les jours à venir ni Asimi ko k'a b'an sama ka bɔ CFA la a ja bɛ gɛlɛya est-ce y'a faamu a ja a hakili sigilen don Asimi man sama ka bɔ CFA la k'a sababu kɛ a b'a fɔ ko maliyɛnw b'a kɔ ko maliyɛnw votera Asimi ye à 97% nin ye ka Asimi tɔ ja gɛlɛya n balimaw a ye 97% min kɛ a t'a nafa dɔn mais n'a nafa fɔ ye a nafa sabanan a b'a kalama Mali élection Poutine sigilen bɛ k'a bɛɛ suivre en direct Russie ka service de renseignement bɛ Mali la ko bɛ ka kɛ Mali la o bɛ ka compte rendu direct kɛ a compte rendu fidèle o bɛ ka kɛ Poutine ye n'a donna Poutine tulo la ko Asimi ye 97% kɛ c'est-à-dire ko maliyɛnw bɛ Asimi fɛ a 97% a bɛ Poutine ja gɛlɛya u ka dagabana hélicoptère min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko hélicoptère K52 hélicoptère K52 de bɛ ka fa wuli bi Ukrainiens na olu de bɛ ka fa wuli tubabuw la o ye Russie ka bijou de a ka jugu chariw de ma a ka jugu blindéw de ma a tiɲɛnikɛnɔw ma ye u ka o bijou hélicoptère K52 Poutine ja bɛ gɛlɛya k'a di Mali ma ko Mali kana bi référendum a score min kɛ nin ye ka Poutine ja gɛlɛya ka hélicoptère K52 di Mali ma Maliyɛnw a ye baara min kɛ cɛ a tɛ baara in nafa dɔn 97% est-ce qu'il y'a faamu c'est-à-dire 97% a ye baara min kɛ a bɛna Poutine ja gɛlɛya tuguni u ka joueur min bɛ yen u ka bijou min bɛ yen avion min n'a tɛ se ka détecter radariw fɛ avion min n'a ka teli a furtivité ka bon n'a bɛ f'u ma ko Sukhoi 57 a bɛ Poutine tɔ ja gɛlɛya k'a di Asimi ma parce que a b'a fɔ ko Asimi sera k'a ka jamanadenw maîtriser Asimi sera k'a ka jamanadenw canaliser a b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ jamanaw tɛ investir présent na jamana bɔw tɛ investir présent na ni présent ni se i ka peuple la ni tɛ se k'i ka peuple maîtriser ni ka peuple ka danaya t'i kan nin bɛ Poutine tɔ ja gɛlɛya ka SU 57 Sukhoi 57 k'a di Asimi ma n balimaw cɛ a ye baara kɛ maliyɛnw a ye baara kɛ maliyɛnw a ye baara kɛ maliyɛnw wallahi a sara t'an bolo c'est-à-dire a filɛ ka légitimité ba de di Asimi ka baara ma n balimaw ni bɛ Chinois ja gɛlɛya Xi Jinping u b'a fɔ ko farafinna-kolu ye jigi sɔrɔ u b'a fɔ ko farafinna-kolu ye danayama sɔrɔ nin b'a to Chinois bɛ minɛn ta k'a suru an kan a b'a kalama blindé laban fɛn fɛn nana a bɛɛ ye Chinois ka blindé n'u ka matériel n'u ka arme de guerre a bɛ Chinois tɔ ja gɛlɛya ka wari don Mali la ka investir Mali la ka kɛlɛkɛminɛn di Mali ma a ye baara min kɛ maliyɛnw halisa a t'a porté dɔn n balimaw tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen la i b'a dɔn jamana in kun bloquélen don ka référendum de kɔnɔ balimaw référendum min tɛmɛlen o kɔrɔ de ye ko jamanadenw ye mandat di Asimi ma ko Nord ko situation na Nord dossier Asimi ko fɛn o fɛn y'i diya k'a kɛ ko maliyɛnw b'i kɔ accord d'Alger application ko fɛn o fɛn y'i diya Asimi ni mɔgɔ o mɔgɔ banna accord d'Alger application ma maliyɛnw ko k'u yɛrɛ k'a lajɛ ni min ka ɲi o tigi ma o da o tigi kan ko maliyɛn b'i kɔ maliyɛn b'i soutenir nin baara in kɛlen tuguni 57% in tɛmɛlen disons 97% in a tɛmɛlen nin kɔrɔ de n balimaw ko jamanadenw ye mandat di Asimi ma ko ni kɛlɛ de ka di Asimi ye ka Mali fantan 4 récupérer a ka récupérer nin kɔrɔ de maliyɛnw ye mandat di Asimi ma Asimi jamana ni négociation de b'a récupérer Asimi a récupérer ni négociation ye nin kɔrɔ de ko Asimi ko maliyɛn b'i kɔ de ko taga ka n'i kɔsi ka n'i kɔfilɛ ka na siran ko peuple b'i kɔ peuple y'a ka baara peuple y'a ka mandat de d'i ma sisan décision bɛɛ bɛ Asimi de bolo entre les mains du président Assimi et son gouvernement Choguel la ilaha illallah n balimaw nin référendum kɔrɔ ko sisan ko molobaliya 97% ko ka molobaliya de dabila jamana kɔnɔ ko ka jamana k'a fɔ i bɛ fanga déstabiliser ko k'a dabila jamana kɔnɔ nin référendum kɔrɔ de ko Asimi jamanadenw ko mɔgɔ tɛ bonya jamana sanfɛ mɔgɔ tɛ bonya ni jamana ye ko ko ka di ye pour la stabilité de la nation
pour que la nation stabilise, que la nation soumaya, que Mali soumaya ko kadi kika que Malien ko kabi ko yere be chere be clé. Est-ce qu'il y a femme? Assimi, c'est-à-dire Malien, 97%, ni min diri ima élection na Assimi. Ni kore ko Malien ko kika sene développer, ka dunga fa développer, ka Moro Keita ki senda Moro Keita senda nola. Kwa Assimi ki mana fon ko kambi ko. Nimbara inkele 97% élection tourni. Nimba ira Assimi, comme Malien biko, yoro courantega be sena, kam prelendo, al na me bougie de mene, ame bougie de mene, et c'est ya famu, pour que yele soro, atanaye, anga politique kana échoué, yé bara mindamne, Francis gane kani koshi, kana sira américain ouye, kana sira otanye, kana sira djen jamana chien, kiki jigi ki ga peuple, ko peuple de itige. Kabe laban peuple de tala ni message de ka lasse Assimi mambe wakati mkonna la balmo peuple klala atala peuple ya ka barake sisa Assimi ganga muneke dans les plus brefs délais est-ce qu'il y a famu balmo aka jatemneke ani premier ministre ni M5 ni olu en yon famu no boray yele maga do gouvernement na ni ministre munu may olu ka bla no lu bla la sisa anga nyeshin sisa il va falloir Assimi, il va commencer à céder au bagabaga. Céder au mana foutin, chobi Assimi lettre de Kaban. Ne lettre que, ça veut dire, on a bolé avec Sangelenta. Quand vous céder au la, ça va prendre une année. Mais il y a lettre que, bagabaga que, nous ma bagabaga mais Assimi. A Ben Alan Kerache Mali, ça m'a céder au la Malien baby ko. Guinée et attends, et Burkina Bé. Ni un jamana ça va faire la yonga. Assimi faut être sec à Malikin, Billahi faut être sec à Malikin. Pour be Guinée, et en Burkina Faso la coopération économique, ni jamana saba mana fara ɲɔgɔn kan, u bɛ se k'u ka monnaie créer u yɛrɛ ye, an mago tɛ jɔ CEDEAO la, Mauritanie tɛ CEDEAO la o, Algérie tɛ CEDEAO la o, mais est-ce que a y'u bali ka k'u dama puissance an bɛ wagati min na, an yɛrɛ n'i yɛrɛ ye ko jateminɛ jamana minnu tɛ CEDEAO yɛrɛ la, olu yɛrɛ de y'u ka pratiquement olu yɛrɛ de développé len don ka tɛmɛ jamana tɔw kan minnu bɛ CEDEAO la, parce que a nana dɔn CEDEAO kɛlen bɛ instrument de France ban colonisé, France ban canalisé ka bla a sagola. C'est là où qu'elle met ton et ton miman siri kan tege dan kofe kan di France. Donc, il y a lettre de retrait ka a lettre sebenin damne. Est-ce qu'il y a femme? Ka conséquence ou calculé ka bla ka da c'est là où ka tabali ka Assimi dans les plus brefs délais. Abato c'est là où diable sera ou ba foko femi men nous ngono. Femi men nous ngono. Ah mbolmo abe CEDEAO la srane ou ba foko ni nunu ye ko foko be songake ou ba foko demsen nunu ko ils sont imprévisibles CEDEAO be commencer ka sra parce que bi ni Assimi tabalu gauche CEDEAO be yere ame wakati mo konna la en même temps nga monnaie ko no nga war ko e Assimi ngana ko nga war ko la re i jija ibe fere ke anga war ko anga monnaie ko Assimi fere ke i ka bla senga i ka bla sur pied est-ce qu'il y a vous anyini anga do brixina anga dugujukoro na folo no esanu e mesega kan tuguni Assimi sanu nunu société fenfe be ni tubabu ta do a société nunu beke bi expérience be Mali chinuna Malien munu e barake minuna expérience bula ou se ka min nunu ta ka min nunu la fonctionner pour que Mali ka 100% sur minna na 100% sur minna sanu doron tono 75 tonnes d'or par an l'équivalent de 2300 et quelques milliards. Avion kada indien qu'on a massa. Et c'est à fond. Hélicoptère fait kada indien qu'on a massa. Système de défense anti-aérien fait kada indien qu'on a massa. Il va falloir en pencher ni côté nous rapidement. Assimi ka ne bara nous et ka nous bla sur pied. Et c'est à fond. Donc 97%. Assimi Malien go qui veut faire que Mali relancer minke anga usine ka olu relancer minga Malien ko ku jerana ka usine relancer Malien ko Assimi ni 97% na yidia 100 ans ake fangala na yidia 100 mois ake fangala Assimi na yidia tang ebe ni sraka Assimi amoko te élection ko la Malien ko ni 97% mourira et un président yana masoro on a un bon premier ministre Dr Choguel Kogala Maïga qui a une base le M5 avec les forces du Chaïma et même warayini fin quel même ça a problème et droit au dé il a to ka base là et ka base c'est ka entretenir tout comme ça parce que ko do fene be ka ke jamana kono lu fene tien
ni olu bi se ka mɔgɔw la énervé ay fɛrɛ kɛ i bɛ ka système kɔrɔ ninnu olu ka dabila jamana kɔnɔ est-ce qu'il y a fɔ mɔgɔw ka parachute kana dɛmɛ ou bien n'an bɛ meeting ni fɛn min kɛ ko fo ka wari di artistes ma ka artistes impliquer a la ka comédiens impliquer a la o fɛn ninnu n'an nana n'o pratique olu de i bɛ ka tɔgɔ tiɲɛ nka i bɛ ka mangoya i bɛ fɛrɛ kɛ ni référendum banna vraiment o ko ninnu solution ka sɔrɔ olu la olu ka dabila est-ce que vous voyez ni bɛ ko o ko kɛ Mali c'est-à-dire jamanadenw bila en premier i kanubagaw mɔgɔ minnu y'i dɛmɛ kabini départ la olu bila en première ligne mais kana sɔn mɔgɔ minnu ni maliyɛnw m'u ye u ka kɛlɛ kɛ u ka to ka débat ta cogo sugu dɔw la vraiment n'olu kɛra olu de bɛ se ka na ni fiɲɛ dɔw ye fanga in kɔnɔna la mais je sais que wallahi Assimi faso kanu min b'a la n dalen b'a la a bɛ solution sɔrɔ o ko ninnu na vraiment dans les jours à venir en même temps Assimi k'a ka base renforcer est-ce que vous voyez c'est-à-dire mɔgɔ minnu bɛ ka président dɛmɛ a ka fɛrɛ kɛ ka olu de renforcer n'olu renforcera assemblée kura minnu bɛ nalen ani sénat kura minnu bɛ nalen o kan ka entouré de ni Assimi ka base ye mɔgɔ minnu i n'a fɔ a kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu bɛ yan est-ce qu'il y a faamu mɔgɔ minnu bɛ ka Assimi dɛmɛ bila ko tɛ olu de kan ka taa u yɛrɛ sɔrɔ est-ce qu'il y a faamu n'u ka soutien sincère olu de kan ka taa assemblée kɔnɔ olu de kan ka taa sénat kɔnɔ Assimi kan ka fɛrɛ kɛ olu bɛ se ka renforcer cogo jumɛn na ni élection kɛra olu ka se ka se sɔrɔ pour que ka kɛ wasabulon kɔnɔ Assimi kɛrɛfɛ sinon mɔgɔ bɛ mɔgɔ la parti bɛ parti la n'olu tora ka na assemblée la Assimi kɛrɛfɛla la wallahi u b'a lasegin Faransi ma u b'a lasegin Faransi ma donc Assimi ka fɛrɛ bɛɛ kɛ est-ce qu'il y a faamu ka fɛn sugu bɛɛ kɛ base min bɛ yen min bɛ ka soutenir activistes b'o la leader wɛrɛw b'o la fort du changement b'o la ko base in de renforcer olu ka se ka wasabulon sɔrɔ pour que ka taa Assimi yɛrɛ dɛmɛ a ka baara la donc ninnu de tun ye conseil damadɔni ye est-ce qu'il y a faamu k'a di président ma ka maliyɛn bɛɛ fo maliyɛnw u y'u ka wale ɲuman dɔn Assimi ye maliyɛnw tora Assimi kɔ maliyɛnw k'u bɛ Assimi fɛ nin de tun bɛ k'a da aw tulo k'a balimakɛ n'aw denkɛ Amara Sila Juru chercheur salamu aleykum